أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد والنبيين والصفيين صلى الله عليه وسلم. آمين. وسلم. الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئاتنا أعمالنا. نعم. من يهدي الله فلا مضل له. آمين. ومن يضلل الله فلا هادي الله. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه صلى وسلم. الله على آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم الدين. آمين. وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. سلمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. ورحمة الله وبركاته. An badenw, نعم. Kubaro bugufiyɛ kanubaw, Tiɲɛ. Toyifatulayi media kanubaw, Aha. Baningo media kanubaw, Tiɲɛ. Groupe Seko Amadu kanubaw, نعم. Hakaja malidenw, والله. Mali den ɲumanw, O don. Diinɛ kanubaw, Tiɲɛ. Silamɛya diinɛ min tun bɛ yan n'o ye diinu tolérant, والله. Islam authentique, Tiɲɛ. Silamɛya diinɛ kɔrɔlen min ni maa bi ɲa sigi la, والله. o kanubaw, Tiɲɛ. Seko Amadu Baningo Amadu n bɛ ka kuma aw ye. O don. Mali la Bamakɔ Mundugula farada sabu ɲuman. والله. Welekanw sera an ma minnu ka ca. Tiɲɛ. A ko yala silamɛya ye tiɲɛ ye, olu tigɛ m'o kan. Aha. Sakakunu kɔfɛ alijinɛ bɛ yen k'u da m'o la. Ayiwa. A ko yala moriya tiɲɛ don wa? Aha. Ɛ, moriya ye tiɲɛ ye kɛ. Kosɛbɛ dɛrɛ. K'a sɔrɔ an ma taa yɔrɔ jan. Ah ah. I b'a fɛ n k'o cɛ kuma dɔw f'i ye. O fɔ. Moriya ye tiɲɛ ye dɛrɛ. Jati. I bɛ Mali min kɔnɔ. Nam. Turabu dagara a ma daga, ne t'o kiri tigɛ. Ah ah. Bari ne t'o dɔn. Ayi. Turabu yɛrɛ, ne t'o tiɲɛ n'o nkalon dɔn. Ah ah. I t'o dɔn. Nka moriya ko tɛ. Aya. Nam. Moriya finman na jɛman. Aha. Batinu ni ilimunu hakika. Wallahi. Ani zahira. Wallahi. Ani bayanu. Tiɲɛ. Awo ye tiɲɛ dɛrɛ. N bɛ se baro dɔ k'o kan. Kojugu. Ah, baɲamaden. Bisimila. I bɛ jamana min kɔnɔ, Mali. Nam. Masakɛ si ma sigi jamana in kɔnɔ n'a sɛmɛn tɛ karamɔgɔ dɔ la. O tɛ yen. A tɛ yen. Ka bɔ a kalama ko dɔnni bɛ yen. Nam. Ko dɔnni bɛ se ka maa dɔ kɛ fɛn dɔ ye. Ala wele rɔ. Nam. Mali dugu min ye o ye. Aya. K'o ye sanga sɔrɔ o la. Ah. Wa tiɲɛ don. Aha. O de ye Segu ye. Wallahi. Ah, nin ye tiɲɛ dɛrɛ. A y'a lamɛn dɛ. Sido jara ni bazan don. Bisimila. Ah, su na ka di. Nin ma kɛ ɲɛna, n ma nin mɛn. Awɔ. Tugu sen b'a la. Wallahi. Segu Amadu bi ka nin min fɔ, a kana k'i kɔ dɛ. Tiɲɛ. I ɲɛ bɛ maa minnu na tan. Nam. Diɲɛ kɔnɔ intɛrinɛtiw ni fɛnw na. Aya. Dɔnnibaw, dɔnnibaw, a kana k'i ɲɛna k'a bɛɛ y'o ye dɛ. Ayi. A bɛɛ tɛ. Dɔnnibaw tɛmɛna o. Nin ye tiɲɛ ye. Wa a tɔ bɛ yen fana. Wallahi. Ne y'o de fɔ n kanubaa bɛɛ ye, n ko ne kun d'an b'a ka intɛrinɛti nɛgɛ nɛgɛ. Aha. Émission la. Awɔ. N bɛna dabila don min, n y'a fɔ bɛɛ ye. Nam. N ka cɛnin Seyifula. Awɔ. N y'a wele ka na sigi n fɛ yan, n ko émission bɛ na dɔgɔya dɛ. Aha. Ne ni bɛɛ n'a ka i to na nka. Aya. An bɛɛ n'a ka an bɛ t'o ta émission kɛ. Awɔ. N ko nka dɔ kɛ mɛ sa. Tiɲɛ. A don a ma diya ye dɛ. Wallahi a tɛ diya ye. A ko ee, n ko unhun. Aya. Bari anw ka taacogo tɛ don o don an ka taa an yira a ye. Ayi. Hakilimaw y'anw ye sa o. Wallahi. Jɔn in kumana Mali ko la? Segu Segu Amadu. Amadu don. K'a fɔ aw ye. Nam. Wallahi. Tiɲɛ. Dɔnnibaga kelen bɛ Mali la. Aya. Wallahi. Aya. Ko Ala tɔgɔ b'i bolo min bɛ se ka jamana kumabɔ. Nam. Ni jamana tasuma ɲagara. Aya. K'a sɔrɔ e b'a kɔnɔ. Wallahi. I ti siratu tigɛ lahara don f'i ka ɲininka a la. Allah. Ah, Segu Amadu. Segu Amadu ɲi yɔrɔ kun ye min ye Malidenw, ne y'o kɛ sabu. Y'a kɛ. Wallahi Amadu gana. Ni dɔnni bɛ min bolo, bɔ i ka ne ta in dɔ sama i k'a bila a dan na. Tiɲɛ. K'a daminɛ a sekow na kutubu mun sigi mɛ. Nam. U ka golow kan, u ka kalandenw b'u bolo. Ni dɔnni b'i la, Segu Amadu ye gango gɛsi. N ye baara min kɛ a ma dogo, ne y'a kɛ ni Yasini Gundo de ye. I y'a kɛ. A kɛra an ɲɛna yan. A ma dogo. Ni maa o maa ma bɔ Mali kɔ, i bɛ cɔrɔ. Tiɲɛ. N y'a f'u ye, hali ni i tun bɛ fauteuil kɔnɔ, n'i bɛ juguya rɔ, i bɛ cɔrɔ. I bɛ to. A tɛ wuli dɛ. O yɛlɛmaw kɛra bɛɛ ɲɛna. Wallahi a yɛlɛmana. Sisan sisan. Faama ma ne bila a la. Ayi. Mais faso kanu. Wallahi. Jugu o jugu bɛ Mali kɔ, n'i m'a to i b'i cɔrɔ. I bɛ to. N y'a f'u ye. I y'a fɔ a ma dogo. Maa o maa dafɛ jamanaw la, Nam. n'i kɛra anw ɲugu ye, i ni malo b'i taa so. Wallahi a tɛ wuli. Ne ma nin fɔ a ye. I y'a fɔ. Anw marabaga k'i y'an coloniser, Nam. i n'i ka fanga n'i ka se n'i ka misili bɛɛ. Aya. N'i ma to, i b'i malo. I bɛ malo. Min kɛra an ɲɛna o jamana bilenmanin in fɛ, a kɛra an ɲɛna o. Kɛra. Ne ti da don o kuma rɔ, mais a y'a ye o. Sisan sisan. O tuma dɔnnibaw. Nam. Segu Amadu, ne bɛ n seko la wa n ye n seko kɛ. Wallahi y'a kɛ. Lahara don. Nam. Ni Ala tɔgɔ b'i bolo. Nam. Min bɛ se ka mako dilan, ka jamana kumabɔ. Nam. N'i m'a kɛ, i ti siratu tigɛ n'i ma ɲininka. Kan ka Dɔnnibaw, ɲininka. aw bɛ nin kalama o. Wallahi. B'a kalama. B'a kalama. Dɔnnibaw, aw bɛ nin kalama o. B'a kalama. Wajiba mɔden, bisimila. Mali bonda si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ. Nam. Mali faama, Mali bisimila ye fanga bonda si ma deli ka sigi. Aya. F'a k'a sɔrɔ fanga sɛmɛ bɛ moriw la. Wallahi. Tiɲɛ. Ayi, Mali furadama ma deli ka sɛmɛ tontigi la. Ayi. Ayi. A ma kɛ. Non. Kan'i yɛrɛ nɛgɛ tontigi, kan'i yɛrɛ nɛgɛ o la dɛ. A man kan. N bɛ buguri dɔn, n ye soma ye o. Ah. U b'u dahirimɛ sɔrɔ ka tɔgɔ sɔrɔ, Kosɛbɛ. mais ka jamana yɛrɛ kuturu siri i la. A ti kɛ. O de la ka k'i ɲɛna. Ayi. Tiɲɛ. Dugu bɛ Mali kɔnɔ yan, n tɛ dugu in tɔgɔ fɔ dɛ. Ah ah. A dugu sigira. Nam. Muso sin kelen, muso min bangela sin kelen ma kɔ a la disi rɔ, sinden kelen pe, o maa 7 ne kɛra k'a dugu dɔw sigi, ani gɔmɛnɛ 7 ani yefuge 7. A dugu kelen dɔw. O kɛra k'a dugu kelen dɔw sigi Mali in kɔnɔ yan. Jɔn y'a kɛ dun? Karamɔgɔw. Moriw de y'a kɛ, dɔnnibaw. Tɔntigi tɛ yen, tontigi tɛ yen, cɛdala tɛ yen, bolitigi tɛ yen, k'a fɔ ko jamana bisimila ye kuturu siri bɛɛ sɛmɛn'a la, o ma deli ka kɛ dɛ. A y'a jan don a la, a y'a jan don kuma in na. Mali bisimila ye k'a daminɛ député, minisiri, faama, président, ka se masakɛw ma, n'o ye Damɔnzɔn Jaraw ye. U kelen o kelen tɛmɛna ba bɛnbaw. I y'a faamu? U kelen o kelen tɛmɛna, a bɛɛ sɛmɛna mori dɔ la. Fanga o fanga, n'i ye moriw bonya, n'i ka jamana moriw bonya, i bɛ sa fanga la. Fanga o fanga, n'i ka jamana moriw dɔgɔya, i tɛ mɛn fanga la. I b'i janto o la, Mali mɛn ten fana. Mali bisimila ye dɔnnibaw de ye, moriw de don. Ɲinɛ ma kɛ tɔntigiw kɔ, ɲinɛ ma kɛ cɛdalaw kɔ. Mais jamana in sigi bɛ min kan, n bɛna de f'i ye dɛ. A sigi kan dɔnnibaw fɛ, n ka m'o de ma, n'o tɛ a faama sigi kan n t'o dɔn. Anw ka domaine n bɛ k'o de f'i ye. A bɛ faamu. Karamɔgɔw tɛmɛna Mali kɔnɔ yan. Mais u siyaw ma ban o. Jɔn ko moriya dɔnni tɛ yen? Mulayi Dirisa Kɔrɔba. Mulayi Dirisa Kɔrɔba. Ale de ye Sɛgɛnɛ kalan o. A ka kalanden min denkɛ, n'o ye Basiru, a sigilen tɛ Segu wa? Mais Mali yɛrɛ t'a dɔn dɛ. Mais a ka moriya bɛɛ kɛ faragwɛla de ye. Ala tɔgɔ tun bɛ Mulayi Dirisa bolo, a y'a bɛɛ di, a tigi bɛ Segu. Ne b'a dɔn, ne b'a dɔn. Ala tɔgɔ a bɛɛ bɛ yen. Sɛgɛnɛ minɛna don min na, a ko Sɛgɛnɛ ma, a ko diɲɛ di yan, k'a daminɛ Bananba, k'a daminɛ Ɲoro, ka taa bila fo Dakaro. Yiri min b'a dɔn kɔgɔ, a tɔgɔ ji, a baji n'a a kɔlɔnjiw. Min jinɛw bila, u b'a bɛɛ jeni, u bɛ tasuma wuli a bɛɛ la. Min ye tasuma wuli surakakɛ la misiri kɔrɔnin la Bamakɔ ko don. Mulayi Dirisa, o dogora? A ma dogo, bɛɛ b'a dɔn. Walahi nin ye tiɲɛ. Mɔgɔ, n'i ye maa dɔw bi ka kuma dɔnni kɔrɔ, o maa ka kuma koyi. O man kan, n t'a dɔn. Mais u ni dɔnnibaa de ma kari ɲɔgɔn na. Walahi. Aa Segu Amadu. A wala wala. N'o tɛ diinɛ bonna kun la, diinɛ bonna dɔw bɛ yen, olu nana de, a y'a seli. Mais dɔnni kuma, a y'a da bɔ o la. Aw tɛ se k'a da don o koyi. Ayi. Ayi. U y'a bɛɛ tigɛ a don ɲɔgɔn na sisan. A bɛɛ ci in bɛɛ don ɲɔgɔn na. N'o tɛ malikiya yɛrɛ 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 dɔnbaa, ko maa min b'o sira kan, sufi dɔnbaa, sufiya dɔnbaa, e man kan ka sigi golo la ni awa safi Mali pɛrɛn yɔrɔ t'i bolo dɛ. Walahi o ye tiɲɛ. F'a k'a sɔrɔ o de bɛ yen. O bɛ yen. I ka jamana basigi soit i ka se k'a wuli. Ɔ mais a tɛ nin ye wa? A kɛra burumasi la Segu. Dɔnnibaa ɲuman b'i sigi i sigiyɔrɔ la. N'i y'i sigi i sigiyɔrɔ la, ni yɛlɛ kɛr'i kan, o ye dangala ta de ye a kun ma. Jamana ko t'o la, dugu ko t'o la, maa kelen ko t'o la. Siga t'a la. Ko in bɛ nin cogo la. Nin don. Nin don. O Mulayi Dirisa. Maliyɛn bɛ ko ɲɛɲini yan. N'a fɔra ko o ka Ala tɔgɔ bɛɛ, a min tun b'a bolo, a cɛ bɛ ka di cɛ kelen ma, o bɛ Segu. Segu ye Batara dugu ye. Walahi Batara dugu tɛ. Mais n kɔnɔ mɛn na. Segukaw, a bɛ yafa n ma su in na, n bɛ ka kuma Segu kan. Walahi, yafa kelen don Segu. Ne kuma o kuma n b'a f'u ye, n k'a y'a janto Segu la. Walahi i b'a fɔ. Ni Segu n'a y'a bɔ Mali kɔrɔ dɔrɔn, baara tiɲɛna. O ye jumɛn ye? N'a ye dɔnni ban k'a kɛ komi moriya yɛrɛ tɛ yen, n'a y'o kɛ dɔrɔn, a ye komi a ye Segu bɔ Mali kɔrɔ. Aw tɛ ko in ɲɛ dɔn. Cɛ. Aa Segu Amadu. N'i tɛ maa tɛ nin fɔ o. Bari n'i ye hasidi ye, i tɛ se ka nin fɔ. Segu da mɔnsɔn sɛmɛ kun bɛ moriw de la. Tiɲɛ. Walahi, a tɛ wuli. I y'a faamu? Ayiwa. Alifa Siriki. Naamu. Sirabilen karamɔgɔ. Tiɲɛ. Wulibali don. Amidu a tɔgɔ di? Amidu Soso. Tiɲɛ. Wulibali don. Jamana in bɛɛ Amidu Soso a ɲɔgɔn kun tɛ yen. A tɛ yen. Mais mori kun don. Walahi a belebele. N'a ko tu a bɛ bila yen. A bɛ bila yen. Wulibali dɔ taara si. Aa nin ye tiɲɛ. Ani Agibu Soso. Walahi. Aa ninnu kun ye Ala ka gɛtɔrɔw ye. Ninnu de kun ye moriw de ye. Tiɲɛ. A ye kaliwa dɔ kɛ hɔrɔnkan na. Ayiwa. A ye kaliwa dɔ kɛ. N ti don gundo bɛɛ kɔnɔ. Ayi. A tora kaliwa min na. Alahu akibaru. Kaliwa ɲɛna a ko mɛ ni n bɔra o don ni ma bɔ o don. Allah. An bɛ gundo dɔn koyi. Kojugu. Mɔgɔ ti don ko in na gansan. Ayi. Walahi o ye tiɲɛ. O de kun ye karamɔgɔw de ye mɛ Agibu Soso ɲɔgɔn de la ka kɛ bilen fana Amidu kɔfɛ yan. Kabini a tɛmɛna a ma ye. Han? A ma ye. Tiɲɛ. Abdulaziz Jire fa. Naamu. San 40 ni kɔ alimamiya la kabila m'a minɛ bada m'a minɛ. Allahu akibaru. Wa n'a ko min a b'o kɛ ani tubabu kumandan bilara ɲɔgɔn na u taar'u fereke minisiri kɔrɔ in fa. Naamu. Talilaka ninnu. U taar'o fa de olu faw de nana u taar'o de nɔfɛ tubabu faama taar'o de nɔfɛ u ka n'a deli de Ala kama kira kama n'o tɛ a ko ko tubabu kumandan ka ko banna u nana deli de Ala kama koyi. Allah. Aa su in na ka di. Ko in kɛra tan de. Ni ne ye mori ye. Walahi. Ŋunanɔ karamɔgɔ n'o ye a tɔgɔ di Maliki. Maliki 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 Jire. Maliki Jire ba Maliki Jire. Ba Maliki Jire. A delila dɔw de sera a ma muso dɔ nɔfɛ a y'o baara. A ka dɛmɛli ɲɛna. Ayiwa. U sera dɔw sera kɔkɛ fana ma. O kɛra. Ee nin ye dugulen ye. U sera kɔkɛ min ma. O kɛra. Kɔkɛ ye ci bila a ma ko a tɔgɔ di morikɛ Maliki ye ci bila kɔkɛ ma. A ko muso in minnu b'a nɔfɛ u sera ne ma ne ta jaabira i b'a to u bolo kɔkɛ nana a tɔgɔ di Maliki nana kɔkɛ ma ka taa fa f'a ka so. Ayiwa. Kɔkɛ ko k'a to e bolo. A ko o tuma n b'e ku tigɛ ka fara o kan. A kɛra. O y'a sɔrɔ a ye sefiya da i gundo baara ka taa di. A bɛ bɔ tuma min na kɔkɛ ka ko tiɲɛna a bolo yen dɛ. Walahi. O gundo tɔ ti don o kɔnɔ. Ayi. O ka ko banna. Aa Seko Amadu. Nin ye tiɲɛ dɔ ye. Karamɔgɔ tɛ. Wulibali don. Ba Maliki Jire Ala ka hinɛ na. Segu da ka moriw la. Tiɲɛ. Mɔgɔw ɲɛna ko an bɛ ka kuma an kun fɛ de. Preuve b'a la. Serifu Sumayila n'i bi don Segu dugunin dɔ filɛ a bɔnnaw bɛ yen. Tiɲɛ. O de tun y'a mori dɔ ye. O ye tiɲɛ ye. Allahu akibaru. Segu da sɛmɛ kun bɛ minnu na. Tiɲɛ. Ee masaya jumɛn bɛ Segu da ka masaya bɔ. Walahi a t'a bɔ. Aa buwa. Siya. Amidu Soso a bannen kɔ. N bɛ k'a f'i ye koyi. Awɔ. Hɛrɛ dayɛlɛla de ka d'u ma. Allah. Misi 700 saga 700 so 700. I tulo b'a la. Ka tila ka dugu 100 ni dugu 10 ɲamoriya o disɔngɔ bɛɛ d'i ma i kɔla bɛɛ ma. Kɛra tan. Walahi. A kɛra tan. N'i ye morikɛ ye ka fanga faama janfa. Awɔ. I bɔra morikɛ kɔ de. Walahi. N'i y'i ka moriw bonya. Awɔ. I ka fanga bɛ ɲɛ i bolo dɛ. A bɛ ɲɛ. A y'a janto nin kumaw la. Maa o maa bɛ yen ko jɔyɔrɔnin b'e la i tulo b'a la a lamɛn dɛ. Wulibali ye. N'i y'i ka morikɛ sago kɛ k'a sateti fɛ bilahi i bɛ sa fanga la. Ɔ mɛ n'i taara i ka morikɛ yɛrɛ fɛ e bɛ k'a jate k'e bɛ ko dɔn a ye dun. Baara tiɲɛn'i bolo. Bi faama tila bɛ taa morikɛ fɛ de i b'a fɔ ale taara bandi de fɛ. O dugawu bɛ minɛ. N'a bɔra yen sa a tɔ kuru bɛɛ bɛ nɔɔni ka taa. Awɔ siga t'a la a tɛ minɛ. Aa Seko Amadu nin don. A y'a janto nin kumaw la dɛ. Nin don. Ko sɛbɛn fɛri wulila. Ko ten. N'a wulila ni passager fɔlɔw donna yanni Dakar cɛ a ye n'a fɔ ɲɛna. Seko a tɛ wuli fo ka dugukolo meleke. Janfa donnen don i bɛ bonda caman ye Mali kɔnɔ yan janfa de y'a to u y'a bɛɛ dafiri janfa u b'u ka dɔnnibaw de janfa. Tiɲɛ don. An b'a fɔ an ka faamaw ma u k'u janto olu la dɛ. Walahi. I ka karamɔgɔ n'i y'a bonya i bɛ sa fanga la. Siga t'a la. N'i bɔra a ko kɔrɔ, fanga o fanga tiɲɛna, ne b'a dɔn. Wulibali. Bilahi, n b'o de f'i ye. Naam. Ala ka hinɛ général la Musa. Ah. Fanga in bina ka bɔ yɔrɔ min na, ne b'a dɔn. Minisiri kɔrɔ dɔ fa. Aya. O an kana don nin bɛɛ kɔnɔ. Nin ye tiɲɛ ye. Ah, Seko Amadu. Walahi, nin ye tiɲɛ ye. Naam. U y'u kali ɲɔgɔn ye, wa a banna yɛrɛ. Of. Fanga o fanga binna Aya. jamana in kɔnɔ, a bisimila yen. Tiɲɛ. Moriw de b'a bi. Fanga o fanga sigira jamana in kɔnɔ, moriw de b'a sigi. Nin tɛ wuli. Walahi, bilahi, Tiɲɛ. talahi, n b'a f'i ye. Walahi, tiɲɛ don. Dabara tɛ, dabara ma kɛ. Ayi. Fanga o fanga sigira Mali kɔnɔ, karamɔgɔ dɔ b'a sigi. Fanga o fanga binna, wa karamɔgɔ dɔ de b'a bi. Walahi, nin ye tiɲɛ ye. Bari e t'i bi maa dɔn, Ayi. wa e t'a ɲɛɲini, e t'o dɔn quoi. Walahi, t'a dɔn. Ba ɲama ka kunbɛ ka sɛgɛn. A ladɔnniya. O tuma na, Naam. dɔnnibaw bɛ yan, Aya. dɔnnibaw tɛmɛna Mali kɔnɔ. Tiɲɛ. Wala dɔnnibaw bɛ yan, u tɛmɛna yan. Walahi. Naam. Sikaso masakɛba in fila fila tun tɛ de, cɛba ni dɔ in. Babema. Tiɲɛ. Tɔ kelen in y'i labɛn, o y'a sɔrɔ masakɛmuso tun bɛ Bɔbɔ Julaso tɛna. Ayiwa. Burukina. Tiɲɛ. A fɔra ye min kɛ, a ye fanga wuli, a ye kɛlɛ wuli, ko Ayiwa. f'a ka taa minɛ. Masakɛmuso in bolila, a taara min? Ayiwa. A taara somaw fɛ yen, ayi. Ah. Buguridala wa, ayi. Dugu dɔ filɛ Woni kɔnɔ, Alasani Daramani Watara ka dugu ko Kɔn. Aha. A taara sɛmɛ kɔngaw la. Ko karamɔgɔw wulila, u ye jinɛmuso ci ka na an ka masakɛ ma. Allah. Jinɛmuso ye dumuni labɛn ka n'o d'a ma, a ye dumuni dun k'i fa tewu. Ayiwa. Sani fayiri da cɛ, a muso nana n'a ka dumuni, a ko o tuma guwa kɛ ko fila la, a ko ayi, ne tun ma na fɔlɔ o. Non. E, a k'e tuma na, ko ayi, a ko bɔn nin ye sen fila ye, a ko wa kɛlɛ tiɲɛna n bolo. Allahu akbar. Ko karamɔgɔw de ye jinɛmuso baara k'a bila ka taa, a y'o dumuni dun. Eh, Allah. Donc baara tiɲɛna a Baara bolo. tiɲɛna. Karamɔgɔw, o tuma ni aw ko fɔyɔrɔ t'a la, a fɔtɔ de filɛ aw Nin y'a ɲɛna, fɔtɔ a y'a ye. lamɛn. U t'a kalama o. Segu, u tɛ histoire dɔn. Walahi, moriya domaine ma dɔn. Tununnen don u la. Dɔ deli fanga dɔ bɛ yen, a delila ka ko dɔ kɛ Dili Sidi Modibo kan na. Ayiwa. N bɛ foli kɛ a mɔden la, a sigilen filɛ Banankɔrɔ ni Lela kan. Alhamdulillah. Naam. Morimuso. Awɔ. A ye ko dɔ k'a la. Ayiwa. Morikɛ y'i sigi golo kɔnɔ, n'a ye kɔlɔsi kisɛ kelen bila, n'a ko kewu, a ko faama sigilen biro kɔnɔ, a b'a mɛn a tulo kɔnɔ de ko toyi, Eh. toyi, Eh. toyi, a sigilen Ayiwa. fo jolikɛnɛ bi bɔ a nun fɛ. Subhanallah. Ayiwa. Ayiwa, a kumaw de filɛ ka fɔ. Sika Ni t'a- Musalakaw don, Seko Amadu de ye layidu di Malidenw ma. N y'a kɛ bɛɛ ɲɛna, Yasini Gundo de don. O don. Wa ne sigi mɛ nka wa maa ma ne bila a la dɛ. Ayi. E y'a dɔn, i m'a dɔn, i kungo di. Walahi. Wa Walahi. biro tɛ yen. N'i y'a sɔrɔ biro dɔ ye n wele k'a fɔ Seko Amadu, i ye Mali dɛmɛ 10,000 filɛ. A tɛ N yen. kana siratu tigɛ, lahara ɲɛ kana da Ala kira A kan. tɛ yen. N'a bɛɛ bɔ i k'i jɔ ko n ye wari di, A tɛ o yen. fanga tɛ sɔrɔ. A tɛ yen, Seko. Walahi, a tɛ yen. I y'a kɛ Ala ni kira kama. Ka tila k'i ta bɔ ka don a la, a kɛra an bɛɛ ɲɛna. Maa si ma Ne de ye n ka wari bɔ ka don a la. Walahi. Wa n faso in don, wa n bɛ sa a kan fana. Tiɲɛ. Maa o maa k'i bi jamana in yanfa, n b'i dafiri fɔ dingɛ kɔnɔ. Walahi. A bɛ N jɛ b'i fɔlɔ. jigin alihabu habu. A bɛ jɛ. Tiɲɛ. Wa ko de filɛ nin ye. Nin don. Faama ko t'o la, Ayi. makɔrɔni ko t'a la. Ayi, fo k'i sa. I kɛra fanga sugu o sugu ye. Tiɲɛ. Hɛrɛ o hɛrɛ b'anw kan. Hali a ɲuman ye, maa ma bɔ maa la dɛ. Ah. Maa o maa kɛra Mali jugu ye, puissance o, hali Vladimir Poutine n'a ka kologɛlɛya. Ah. N'a y'i ɲi da Mali kan sa, na Seko Amadu jɔlen ye. Sika t'a la. A b'a ye, a tɛ wuli. Bari fɛn b'a bolo min tɛ Mali bolo, Awɔ. nka fɛn bɛ ne fɛ o t'a bolo. Ayi, fo k'a sa. T'a bolo, walahi. N ko fɛn b'a bolo o tɛ Mali fɛ, Ayi. mais fɛn bɛ ne fɛ o t'a bolo. O t'a bolo. N'i y'o ta a kama, a ka maaw na samara sen k'a bugɔ sisan. Sisan, sisan. A kɛra an ɲɛna o. Ah, Murabine den. Sina ka di. Naam. Ni ko, mais ne bɔra Kati ka na o. A kɛra. Ne tun bɛ yen. Walahi, tun bɛ Kati. Ka ɲugu-ɲugu ni ɲaga-ɲaga wuli ka yɛlɛ i kama, o kɛ ka go de ye. Ah, o tɛ wuli dɛ. Maaw b'u ka motow ni jɛgɛ kɛnɛw jɔ goudron da la ka giri jama nɔfɛ u kunfɛ. Ah, o da. O kɛ ka go de. O tuma na sisan dɔnni yebaw dɔgɔyara de. Ni dɔnni yebaw dɔgɔyara, baara tiɲɛna. Wallahi wallahi, o ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Maa min ye Giɲo alimami kalan, maa min y'a kalan ka Ala tɔgɔ d'a ma, ayiwa, n ko olu bɛɛ yuruyaw balolen don Segu. Alimami ka ko ma kɛ bɛɛ ɲɛna. A kɛra sisan. Tulonnen don. Ayi. Yɔrɔ o ye sɛbɛ dan ye. Sɛbɛ dan don. Moriya, i bɛ se ka mori dɔ dɔgɔya de, mais mori yɛrɛ yɛrɛ sɛbɛ sɛbɛ. I da bɛ se da la. Ayi. Alimami ka ko ma kɛ sisan. Sisan. O de kama ne y'a f'i ye n ko moriya yɛlɛmana, Mali moriya kɛra Bɛnɛnɔriw ka moriya ye. A kɛra ten. Ani Hausaw ka moriya. Karamɔgɔkɛ ka t'i sigi ka saki sigi ko wari b'a kɔnɔ. Awɔ. A ɲamina. Ka carton sigi k'e b'o fa wari la. Awɔ. E t'i bɔ an da la. N ko maa bɛ maaw ka barika dɔn ni Ala deli ye. N ko dugawu bɛ jaabi de. Ala deli ye dugawu jaabi de. O don. Walahi o don. E ɲɛ tɛ waliju bondaw fiɲɛyalen la. Walahi. E ɲɛna ko mun y'u fiɲɛya? Ayiwa. N ko dabaralamɔgɔw de y'u fiɲɛya. Dabaralamɔgɔw. A gɛlɛyara dɛ. Karamɔgɔkɛ. Nin ye dɔnni fɔcogo in ɲɛna. Walahi. Abdulaziz Jire fa. Ayiwa. A ka tanganabere n'a ka npamuru a n'a ka selidagaw u bɛɛ Segu ye o. U bɛ yen. U bɛ Segu. N k'u bɛ yen. Jirelakaw fɛ Amadu ka selidagaw ni fɛnw de berew tɛ yan. U bɛ yen. O bere jɔlen tan. A ka fisa jamana in dɔnnibaa dɔw ye. Walahi a ka fisa. Donc fanga o fanga bɛ yen. Setigi o setigi bɛ yen. Nafolotigi o nafolotigi bɛ yen. I b'i sɛmɛ dɔnnibaa dɔ la. Wulibali don. N'i ma sɛmɛ a tɛ bɔ. Bilahi n dabara. Mais ne b'u ye o, n k'u bɛ na f'u da la. Ne de sigi bɛ golo la. Walahi. Dɔw bɛ na dabara kɛ ka pereda sigi ne ɲɛ ɲɛna. Da la. Mɔgɔ min yɛrɛ kumana ne ɲɛna pereda a ye karisa don kaba o latigɛra kaba. O bɛ 4 bɔ. Fauteuil kelen bobara 4. Dɔ n'a jɛ in kɔni. Dɔw na t'u sigi tasuma kamiro. Walahi a tɛ wuli. Ne b'i yɛlɛ de. N ko a y'a sɛmɛ dɔw la wa? N'a ye sɛmɛ yɔrɔw fɔ ka na, hal'a da tɛ ci dɔnnibaaw ma. Ne b'i yɛlɛ de. N ko kuma dɔnnibaaw t'a la bilen wa? N ko Mali fanga ɲɛnama dun de min sɛmɛ tɛ dɔnnibaaw la dɛ. Général Musa Tarawele tun bɛ si Segu de. N t'a fɛ k'a gundo fɔ. Général ka fanga ɲɛna a bolo san 23. Maa kɛ ka san 23 kɛ jamana in tɛna. Jamana min den bɛɛ bɛ komi jinɛ. Jamana min den bɛɛ hali n'i taara a burusi kɔnɔ den ta ka na bi kɔɔrikalatigɛla ka na n'o ye. O ni minisiriw sigilen o kɔɔrikalatigɛla in bɔbara mago bɛ fauteuil la. Jamana min den bɛɛ b'o cogo la. I ka san 23 k'o la. Walahi n'i sɛmɛlen tɛ dugaden dɔ la, i sɛmɛlen tɛ Ala ka dɔnni la, dɔnni min jurukun bɛ Ala bolo, n'i sɛmɛlen tɛ o la, hali n'i y'a sɔrɔ i sɛmɛlen bɛ boli ni yirikuru la, min bɛ kuma a da la ka tasuma bɔ a da, bilahi san 6 u b'i labila. A tɛ ɲɛ, i bɛ jigin, i tɛ 6 yɛrɛ sɔrɔ. Walahi 6 y'i mɛnnenba ye. Tiɲɛ. Musa wulila a kɛra a ɲɛna o. A ma kɛ? Sisan. Ma si ma se k'a laban. Futinɛ nana dɔrɔn. Général y'i kali de. A y'i kali minisiri kɔrɔ in fa ye mori de. Segu a ko. A ko ne b'i wuli. Ne b'i wuli n bɛ fɛɛrɛ ka cɔrɔ. A y'a wuli wa ale yɛrɛ cɔrɔ koyi. An t'o gundo bɛɛ fɔ. Mais a minisiri kɔrɔ a balolen bɛ Mali kɔnɔ. O dɔw yɛrɛ hali u tɛ k'olu jate. K'a fɔ aw ye Mali bisimila ye, n bɛ k'o de fɔ a ye, moriw de don. Ni maa o maa Ala ye maa o maa nɛgɛ k'a fɔ k'i b'i ka nafolotigiya kɛ i komi Amadu Ndaw ninnu k'i ka hɛrɛ sɔrɔ, i sɛmɛ tɛ dɔnnibaa la, k'i ka hɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ, k'e de sɛmɛ yɔrɔ kɛra nin diyagoya waajulikɛlaw mɔgɔ nɛninaw k'e sɛmɛ yɔrɔ ye olu ye, i mana taa maa minnu ma ko dugawu kɛ ɲɛ, olu yɛrɛ bɛ k'a lajɛ fɔlɔ. Ni e nɔgɔlen tɛ, walahi i ka fanga bi wuro i bolo. A tɛ bala. Aa Seko Amadu. Awɔ, fanga bɛɛ k'i tulo don in na. Député, maire, ka taa bila projet ɲɛmɔgɔw, a y'a janto nin bɛɛ la. Walahi. Président bɛ yen, o t'a balen ye dɛ. E yɛrɛ dun, e tɛ se wuli de. O ye kuma wɛrɛ, i bɛ wuli. Walahi a bɛ wuli. He, dɔw ni drapeau ma taa fa dɔ fɛ de. K'i minɛ ka drapeau bɔ i kana o kɛ dɛ. A kɛra. I ka fanga dilan. Walahi. Mais n bɛ min f'i ye, ka tigɛ nɔ cɔri. Voilà. Mali sigira mori. Walahi. Mais bilahi, faama o faama b'i sigi, i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ci ka don i ka dɔnnibaw kan, olu yɛrɛ de bɛ t'e ka dɔnnibaw jaasi de. Walahi. Fanga kɛ nin lamɛn dɛ. Fanga o fanga bɛ yen n'a tulo b'a la, a k'a lamɛn. Walahi, u bɛ maa de ci. U bɛ mɔgɔ de ci. Wa a bɛ maa min ci, a bɛ t'i ka dɔnnibaa kɛ fu de ye. Mais ne b'a dɔn o. Faama de delila ka mɔgɔ ci ne ma Kati. A kɛra. Ale yɛrɛ nana don fɔlɔ min. A sera yen don fɔlɔ min. A y'a dɔn k'a sera mori de fɛ yen. Ayiwa, o tɛ wuli. Bilahi. Jamana kuturu tigi. Walahi. A y'a dɔn k'ale sera mori fɛ yen. Ayiwa. Nka kabini ale bɔra rɔ k'a kɛ mɔgɔ ci ye, a dan bɛ min na, o de taara bɛɛ nɔɔni ne fɛ yen. A b'a nɔɔni. Bari a taara don o don a bɛ dɔ wele Faransi. Don o don n'a ni musoba dɔ ma na. Ani minnu bɛ na, ne nana f'a ye n ko tuma nin bɛɛ b'a ka minisiri kɔnɔ, ministère kɔnɔ wa? Depuis a binna ka na n'olu ye musow ye, ne ko n ko bɔn nin ye baara in jɛlen de ye tan. Walahi. Président kuturu kɔfɛ. Ba bɛ tiɲɛ. Ka na ne sɔnni daminɛ 2000 2000, 6000 6000. Haya. A ma ban. Pewu. Président kun biri mɛ k'ale ka morikɛ bɛ yen. Awɔ, morikɛ janfara. A filɛ, morikɛ janfara. Walahi janfara. Yeko ɲuman tɛ ka morikɛ la. Bon a lajɛ. Ɔ nin bɛ se ka kɛ cogo di? O de y'a to ne dan bɛ tu kɔnɔ fanga la. Awɔ. Tiɲɛ. Yaya Jammehw n'u ɲɔgɔnnaw. Walahi. Ni kuma tun ma se, a bɛ bi yan. A tɛ bi. Walahi a tɛ bi. Walahi a tɛ bi. Cɛ nalen tɛ nin ye kun. Ne bɔra Mali kɔnɔ, Malidenw bɛ ka ko in lajɛ, u t'a si dɔn. Ne bɔra Asenkɔrɔ yan ka taa san 11 kɛ Kaliwaro. A kɛra. Walahi a kɛra. San 11 sigi bɛ Yamusokoro ni Cɛbɛsu cɛ ye. Walahi. Allah! Aw bɛ se k'a wuli n'a ma diya ne ye. Ne de delila, n nana so. U nan'u fereke an ka maa dɔw rɔ ka na nɔfɛ Banankɔrɔ, ka na neli Ala n'a kira kama, nin labila a bɛ ka silamɛw sɛgɛn. N ko n y'a labila, mais n'Ala y'a labila a bɛ segin ka na. Allahu akbar. Aw ba ɲɔgɔn o kɛra dɛrɛsi dugawu minɛ na o. N taa cɔ Kɔdiwari. Aya. Sisan. Tiɲɛ. Fɛn fila o de ye n bali ka taa. N y'a fɔ a ye n ko anw ka jamana, n ko konin dɔ bɛ na n'a kɔnɔ. I y'a fɔ semaine fila. N ko ne tɛ taa semaine fila. Walahi i y'a fɔ. O y'a sɔrɔ nin fana bɛ sira la ka na. Kɛra. A ma kɛ ten wa? A kɛra ten. A kɛra ten. A kɛra ten. Gɛlɛyaw ni kanow jɔnw kun bɛ Yamusokoro ni Cɛbɛsu cɛ, o tɛ yan. Mais gɛlɛn wɛrɛ dogo n tun bɛ yen. Kano wɛrɛ bɛ yen, nansarabilen tɛ min ye. San 11. Ne filɛ nin ye. Walahi. Ne bɛ Mali la yan. I bɛ yan. N ko dɔw bɛ ne ɲininka o. Aya. A ko e yɛrɛ kɔni kama Mali, n ko hali olu ti ne dɔn, Maliyɛn yɛrɛ. N k'o tɛ ne dɔn. Segu ti dɔn. Olu ti ne dɔn. Ti dɔn. Bi hali an filɛ yɔrɔ min na, jamana in muso dɔ tunga fɛ, n ti maa tɔ fɔ. A nana ka bɔ tunga fɛ, a y'i cun avion na Cali ka taa baden dɔ nɔfɛ. A ko n ta joona joona joona, n ka morikɛ bɛ taa yen. Baden y'a ta k'i bila a ɲɛ ka na. A nan'u sigi ni ɲɔgɔn ye. Aya. A ko ni ɲɔgɔn de tɛ jamana in kɔnɔ. A baden ye min fɔ i b'o dɔn a kan. A ko ne yɛrɛ ma nin tɔgɔ mɛn Mali kɔnɔ yan. Allahu akbar. O kɛra min kɛ, a ko a badenkɛ ma, a ko hakɛ to n kɔnɔ kɛnɛ ma dɛ. O ye diyagoya ye. Ne ma nin tɔgɔ mɛn, e ka bɔ kɛnɛ ma. Ma sow jɔ a ye wa? A k'o kɛra. Ma hɛrɛw kɛ a ye, a k'o kɛra. A ko nin ye sabu de ye. Allahu akbar. N nana fo de. A siranna, a ma se ka n fo a baden ɲɛna. Bari Maliyɛn dɔnna diɲɛ bɛɛ fɛ. Bɛɛ Maliyɛn dɔn. Walahi. I ka dɔnnibaa ɲuman n'i y'a sɔnni sara di baden ma ko maliyɛn don n kalila ala la a b'i janfa. E mɛ o dɔ ma k'e ɲɛna san kɔrɔ wa? A baden dɔgɔmuso furucɛ ka wari d'a ma, Seko Amadu ye ne dɛmɛ n ye den sɔrɔ, taga nin d'a ma k'a k'o ta sunkalo ɲɛkɔrɔ. Cɛ ye wari tila fila ye ka se ne ma yan ka tila ka na ɲinɛ ko kelen kɔ. O de la n'i kɛra namaratɔ ni zo ye, jija i ka kɛ hakili ɲumantigi ye dɛ. A hakili nana bɔ, ne ko a ma n ko a komi muso ye ne foli ci bɛɛ jɔ i da, ni maa ye nin bonya sugu k'i ye i kan k'a fo. A ka nimoro di yan tan dɛ. O y'a sɔrɔ a ye telefɔni da tulo a bɛ ka muso wele, n ko a di yan tan. A ye ala minɛ ten k'a ka telefɔni don ne bolo, ne y'o nimoro ta ten ka muso wele o yɔrɔ bɛɛ, n k'i ni ce i ni baradi. Nin wari sɔmu hakɛ in ka nin bɛɛ di yan ko den jiri ma ala fɛ. N ko a jiri ma ala fɛ, ne yɛrɛ ma ji kuma dɔn mɛ n ye ala de deli ye. N k'i ni ce. A ko muso ko a ko a y'o de di wa? N ko awɔ. Ayi karamɔgɔ telefɔni d'a ma, o tɛ ɲa. A y'a ci a ɲɛ kan. A ko karamɔgɔ ka wari kana si dɛ. Ne si min dɔgɔmuso de ye, n ye so jɔ k'a bila a kɔnɔ, wari in kana si dɛ. A wulila kirikarakiri o yɔrɔ bɛɛ ka taa dugu kɔnɔ. Ka ne Orange Money ci ne ma, hali a ma n wele. Muso ko ne ma wari sera i ma? N ko a n ye Orange Money dɔ ye sisan. A ko karamɔgɔ nin ni nin ka kan. Wa n y'a bɔ n ka n la, n ko kan'o kɛ bilen. N ko wa n'i ye mɔ i ka fi la, i n'anw ka jamana den bɛɛ gɔ i ka fi la. A kɛmɛ kɛmɛ sigi 90 bɛɛ tan. Mɛ jamana min kɔnɔ a den bɛɛ sugonga ye ko sɛgɛnbaatɔ ma da ala fɛ. A bɛɛ lajɛlen sugonga ye ko e ka kɛ président ye. Jamana in den bɛɛ i b'u ye kule o kule la, i dɛmɛ jɔ tɛ koyi. U bɛɛ gobara mako bɛ fauteuil la. A fɔ ala ye gobara kunnanji da bɛɛ la. Gobara dɔw da mɛ o bɛ sigi tasuma rɔ fo ka diɲɛ wuli. Ne ko k'o bɛɛ ka taa sigi fauteuil ɲuman kɔnɔ don, o bɛɛ ɲa. Bɔn anw ka ko in ɲuguyala de ye tan. O tuma n'olu m'o sɔrɔ tila kelen bɛɛ kɛ hasidi ŋaɲa ŋaɲa. An ka kɛɲɛ i la, n'u kɛɲɛn'i la u b'i nɛni fo k'i ta tiɲɛ. Bɔn o yɛrɛ b'o la, ala bɛ k'u ta tiɲɛ ka taa ye. Dɔw dɔnni filɛ i kɔrɔ nin ye. Mɔgɔ min nana ni dɔnni ye dugu in kɔnɔ yan, n bɛ ka kumaw de fɔ aw ɲɛna nin ye. A y'a janto Segu la dɛ. Dɔnnibaaw bɛ Segu, u yuruyaw bɛ yen. N bɛ k'o de fɔ a ye koyi. Ne de ye Seko Amadu ye. Maa bi fɛn min dɔn i bi kuma a kan. Ba bi kɛ jumɛn na? Dɔnnibaaw waajulikɛlaw, n k'a fɔ asafurula dɔnnibaaw tɛ, waajulikɛlaw. Waajulikɛlaw bɛ kɛlɛ min na, turabuko ni fɛnw nana, u bi ban o la. N'u tilala o la dun, u bi sɔrɔ ka na u k'u ɲɛsin moriya ma. Moriya daga na dagabaliya, o dagali preuve bɛ yira e yɛrɛ la i ka misiri kɔnɔ. Bɔn ni i yɛrɛ cogoya yera, o tuma e na kɛ tɔw la di. Jamana in kɔnɔ n'i ko i bɛ moriya dagabaliya na dagali ɲini, o tuma na fɛn k'a f'i ye, he i wolola dugu min na a sarakara cogo min i t'o dɔn dɛ. Ne de ko i ma n ko dugu tɛ bɛɛ Mali kɔnɔ yan, k'a dɔw kɛ duguba ye, k'a kɛ région ye, masakɛ joli joli o duguw kɔnɔ. Muso min wolola ni sin kelen peya kɔ a disi rɔ, gɔmɛlɛ 7, yefuge 7, o de kɛra k'a dugu dɔw saraka yanni e yɛrɛ fa ni ba ka wolo fɔlɔ. E bɛ se k'o baliya? I b'i da don fɛn dɔ min ta yɔrɔ de dɔn dɛ. O de la ne y'a fɔ aw ye, turabu daga na dagabaliya o tɛ ne ka sira ye, bari ne ma tiɲɛ y'o kɔnɔ. Maa i ti fɛn min na i b'o tiɲɛ dɔn wa? I b'o nkalon dɔn wa? Ɔ nka u y'a lakali cogo min, dɔnnibaaw ye k'a lakali cogo min, ni ne ko n b'a fɔ, ne b'a fɔ n ko turabu yɛrɛ ka surun anw silamɛw la, n ko kafiri fɛn tɛ. Wa donso fɛn tɛ, soma fɛn tɛ. A ma fɔ a jiginna nabi ɲuman dɔ kan, o y'anw ta ye. A y'a daga yɔrɔ ɲini a k'a d'a ma. Ni daga yɔrɔ ma d'a la, ni daga yɔrɔ ma sɔrɔ a la, a y'a fara bida kan ye. Mɛ bida caman kɛbaa bɛɛ yan. He bida caman kɛbaa tɛ yan. Kira ka misiri la micro tun b'a la. O b'a la, o bida dɔ ye. Kira ka misiri la tapi ŋaaraw dun. O bida dɔ ye. Allah. Kira ka misiri la monturu co ca o kuma la. Ayi. O bida dɔ ye. Allah. Aha. Eh. O ma nin faamu. Misiri siman biriki dun. Ah. Ayiwa. Ah, misiri siman biriki. Ah. A dali dun. Ayiwa. Nin bɛɛ ye bida ye. O tɛ bida dɔ O ye. don. A belebele. O b'a la. Kelen. Ayiwa. A ye haramu fɛnw haramu. Ayiwa. Ah. Turabu daba ni a dɛrɛ n'o kɛra haramu ye. Ayiwa. A y'a sɛgɛsɛgɛ koyi. A ye bida caman a y'u tereke k'u bɔ an sen kɔrɔ. Ah. Nka a mana tila o la a ka sɛnɛkɛla ka ɲɔ bɛɛ tereke fana a k'o bɛɛ bɔ a rɔ o ye bida dɔ ye. Dɛ. Hɛ ɲɔ ti kɛ bulon ye yan de. O bɛ kɛ. Ehe, wa baara bɛ gɛlɛya. Alimamiw an n'a yɛrɛ ɲini nin na se. O tuma na alimamiw a y'a lajɛ furu tɛ siri jamana min kɔnɔ f'i ka taa ni woro ta woro mugan woro donna kira ka misiri la a y'o fɔ ɲɛna ni woro donna kira ka misiri la yɔrɔ min n'a yera n tɛ sigi mikoro kɔfɛ bilen. Eh. Seko Amadu. I tɛ se ka nin sɔsɔ o. E mɛ furu bloqué n tɛ ko furu ma siri yan. Walahi. K'a siri ni mun ye? Aha. Ni woro ma bɔ i muso tɛ. Ah. Hɛ o tɛ misiri yɛrɛ kɔnɔ wa? O bɛ yen. Walahi o bɛ ka nin kɛ. Aw y'o kala gafe jumɛn kɔnɔ a y'o fɔ ne A ɲɛna tɛ yen. a bɛ min? N tɛ se k'a fɔ. A y'o fara bida kan fana a y'o tereke koyi. Eh. Wa alimami dɔw bɛ si kɔngɔ na se. A y'o tereke. Mhm. A ye woro tereke. Ayiwa. A bɛ faamu. Ah kojugu. Ala ko kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min na. Naamu. Fini min ka kan ka don muso kunna ala ko kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min na a ko ya yoha nabi ya ne ka nabi ɲuman kuli a f'u ye Ayiwa. ko k'a fɔ jɔn ye muminw de ko da ni silamɛw Olu dɔ. liziwajika wa banatika li nisail muminina alayhina yudnina min jalbibihina a ye fini kulɛri fɔ Ah ah. a ye fini fin fɔ A ma fɔ. fini bilen fɔra A ma fɔ. kalankalama fɔra A ma fɔ. bazɛn fɔra A ma fɔ. A y'o yɔrɔ in fana a ye taa karamɔgɔw a k'o yɔrɔ in kɔrɔ ɲini n'i y'a sɔrɔ ko kira ye fini dɔ kɔnbilɛ kuranɛ y'a fɔ Ayiwa. ko kuranɛ de y'a fɔ suratu a izabi a y'o lajɛ tan dɛ Ayiwa. suratu a izabi n'a yera o yɔrɔ la ko kuranɛ de ko nin fini kalite Ayiwa. ɔ tuma ne bɛ wajuli to yen Eh. A ma fɔ sa. A tɛ yen o. U t'a dɔn sa. Se. Eh dɔnni bawo yo. A fɔra de ko ka fini don k'a tɔ to tɛgɛ nɛgɛdon yɔrɔ Alahu. sengalamu ani ɲɛda a ma fɔ cogo wɛrɛ la koyi Ayi. a ko zalika o min filɛ o don o de ka ɲi aw ma ni jahiliw y'a ye u ɲɛ bi maloya ma Alahu o n'a akibaru. kɛ ko wɛrɛ ya Ah. Ani no. i ta kala i ka bazɛn walo i kana Nin don. A kɛ. kunnabiri ɲuman bira a kan Awɔ. i fɔrɔmu ti ye minɔ wa silamɛya banna pewu Nin don. Ah. Murabina den. Nin don. O tuma na kulusi Ayiwa. ani bulɔki Ahan. sayiba dɔw balola ka sa Ayiwa. u barakun o da ye datuguli ye n'o tɛ u tɛ fini ɲɛnama sɔrɔ janko Alahu k'a don akibaru. O ye tiɲɛ ye. ɔ fɛntigiya min bɛ yen sisan a b'o fara bida fana kan Ah ayiwa. Ee. Silamɛ miliyari tigi ye. Bari fɛntigiya de y'anw bila fini fofonko in na Awɔ koyi kosɛbɛ dɛrɛ. O don. N'o ɲɛngoya kɛr'i dɔ Ahan. n ye dɔw kan mɛn ko ɛ ne ko moriw taala ye bazɛn ni mɔbiliba ye yan Awɔ. I t'i yɛrɛ kɛ maa ye wa Ayiwa. Fanga yɛrɛ taala tɛ vɛji ye k'a kansiri karawati rɔ wa Kojugu. Anw ta bi ya t'o ye o Ayi. O tɛ fanga ye yan O don. Anw de bɛ fanga ɲini k'a di faama ma Kojugu. Walahi. N'anw ma bazɛn fofo u nɔfɛ mun bɛ kɛ Fofo. An ka jeliba b'a fofo an nɔfɛ A fo i bɛ fofo. N'o dimi kɛr'i dɔ Ah. ah ɔ kuma na sisan i hasidi siyɔrɔ bɛ ala Hasidiya bolo don. Walahi. lahara ye Hasidiya don. Hasidiya don. A ye sabali koyi Ayiwa. K'e ka kɛ fɛn ye ko maa dɔw tɛmɛna yan Ayiwa. Ko mori dɔw tɛmɛna yan ka hali olu ma fini fila don Eh nkalon. Nin tɛ ɲɛngoya kuma ye Walahi. Ɲɛngoya don. E dun bɛ mɔbili kɔnɔ e yɛrɛ Kojugu. Ee Walahi. A fɔ diɲɛ kalaya an tɛ nin kuma sugu ma Eh. Hasidiya don dɛ. Hasidiya don. Lam. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye wari ye Tiɲɛ. Ne de tun bɛ sogo fɔ mɔgɔw ye fu o y'a sɔrɔ peut-être a dɔw ma wolo yɛrɛ san 22 n bɛ sogo fɔ fu Allahu akibaru. Mɛ ne nana ye Ayi. E bɛ sogo fɔ ne ye ka crédit la Ah. ne b'a jaabi n ka crédit la e de ye ne ka crédit kɛ n kun wa Ah ah. E y'a kɛ ne kun wa A m'a kɛ. N t'a fɔ A man kan. I bɛ n ka crédit sara Kojugu. soit a bɛ to yen Kojugu. N'i ye kojugu ye Ayi. Ayi. O digira hasidiw la Eh i t'a minɛ dɛ. A minɛ. Arabu tɛ a minɛ. I halala don. O ko tuma na ne a ma daga Ayiwa. Ee ko ninnu ma nɔgɔ Ayi. an karamɔgɔ dɔnnibaa yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛw Ayi. Mali kɔnɔ yan n bɛ k'o de f'aw ye Kojugu. A y'a janto a la maa o maa kɛra fɛntigi ye i kɛra dɔnnibaa ye Maa o maa kɛra setigi ye, i kɛra faama ye, i ka mori karamɔgɔ, i janto a la. N'i b'a fɛ i ka sa fanga la, i janto i ka karamɔgɔ la. Ne bɛ k'u ladi, mais kunnaɲi de bɛ nin mɛn. Walahi tulo kunnaɲi bɛ nin mɛn. Karamɔgɔ, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'a ka ko ju talen bɛ Ala la, kana tulo k'a la dɛ. Ko wa ma yakisha Allahu ila ulama, jɔn bɛ siran Ala ɲɛ? O tɛ yan wa? Ala teri ye jɔn ye? Maa min bɛ siran Ala ɲɛ, o tɛ Ala teri ye di. O tuma n'i y'o k'i jugu ye, a y'a janto nin na. Anw ka jamana tabiya kɔrɔ, kabi jamana in bisimila ye, a dugu dɔw bɛ se ka tugu tɔntigiw la, a bɛ se ka tugu cɛdalaw la, nka Mali bisimila ye, Mali wulila jɔyɔrɔ minnu na, walahi moriw don. Wa mori minnu don, dɔnni kankara finma don. Maa minnu bɛ yen n'u ni awa jinɛ gɛlɛnw bɛ baara kɛ, o de ko don. N'o tɛ i tɛ se ka ko dilan. Salaw salaw de bɛ se ko dilan ten. I bɛ salaw ko de ɲini Ala fɛ a k'a k'i ye. N ko nin de ye mori finma dɔgɔya. Wa baara y'i kɔrɔ nin ne ye. N bɛ k'aw bila a yirilɔ de. A ye dagataw daga dɛ. Nka dɔnni si tɛ yen diɲɛ kɔnɔ. Dɔnni tɛ yen k'a ka bon Ala tɔgɔ baara b'a ka dɔnni ye, o tɛ yen. Ni maa o maa y'i yɛrɛ nɛgɛ o la, i y'i yɛrɛ nɛgɛ. An fa Buye sigilen bɛ, Buye bɛ golo min kan, Buye bɛ bonya min kɔnɔ, a bɛ golo min kan. Bilahi a jurukun bɔra Ala de yɔrɔ ka n'a fɛ yen. Aw b'a ɲɛdɔn. Sɛgɛlɛ Amada Mawula, Sɛgɛlɛ Ahanbala, Mulayi Dirisa Kɔrɔba, o de y'a jigiya k'a k'a ka kalanden belebele ye. Mulayi Dirisa ko surakakɛ ma misiri kɔrɔli la yan, n'i m'a to min tasuma wuli la, a ma sɔn, a ye tasuma wuli a jɔlen la bɛɛ ɲɛna. O ma kɛ yan. O de la Sɛgɛnɛ minɛna don min, a y'o de fɔ ko diɲɛ di yan, mɛ k'a daminɛ a yiriw, a fɛn o fɛn min jinɛw bila ka tasuma bila yan na fo Dagaro, n b'a bɛɛ jeni. Sɛgɛnɛ ko a ko n karamɔgɔ, e t'a dɔn k'a fɔ de ne bɛ bɔ n ka so, n bɛ taa n ka so wa? U ye Mulayi Dirisa ɲininka ko a ye mun fɔ? A ko Sɛgɛnɛ ko ale minɛna, ale jɛnna, ale bɛ taa de, a bɛ taa alijinɛ kɔnɔ. Allahu akbar. Foyi t'o segin bilen. A ɲɛ b'a ka yeta la. Ayiwa. Mɛ Buye tɛ nin ya? A bɛ yen. N'a ye n'a kumana sisan, i bɛ ye hakilima bɛɛ b'a fɔ Buye kumana. A kumana dɛ. A bɛ kuma ten de. A ye cɔ dɔw ka bonya. Nin dɔnni in filɛ, ni i y'a fɔ k'i bɛ nin dɔnni in nɔgɔ, ka nin fɔgɔbɛ k'o kɛ waajuli kan ye, k'o lɔnɔgɔ, ka n'o ni buguri kow, ka n'o ni ko wɛrɛw kɛɲɛ, i galo i yɛrɛ. Wa Mali sigira min kan nin de don. Wa i tɛ se, i kɛra danfɛn o danfɛn, i tɛ se ka moriya rɔ nɔgɔ Mali kɔnɔ. I b'i bɛrɛ de kɛ, wa i bɛɛ la ba kunnangoya rɔ. Mɛ o mɔgɔ, o setigi joli joli, o faamaba joli joli, o ye moriw lebu ka se degré dɔ rɔ yan, ka tila ka taa kɔlɔkɔ wo fɛ. A ma k'aw ɲɛna? Ka taa fu la. A ma kɛ ten. Ala kana a kɛ dɛ. Jamana in ye bonya yɔrɔ ye. Buye ninnu de sigilen b'o bonya de kɔnɔ. Anw t'an yɛrɛ ye o, anw bɛ Buye ninnu de ye. N ko moriya dɔ bɛ tugu dɔ la. Maa ka marataba ti bonya i karamɔgɔ ye yan. N'i filila i karamɔgɔ ma, i halakira. O tuma e m'a ye Mulayi Dirisa Kɔrɔba ko Banama, a ko Sɛgɛnɛ diɲɛ di yan, n bɛ tasuma bila ka bɔ Mali la fo Dagaro, n b'a bɛɛ jeni sisan. Mɛ n ko Buye fa k'o yɔrɔ bɛɛ. A ko Mulayi Dirisa, n yafar'i ma. Yafa ne tɔɲɔbaaw ma. Jɔn ne ye Ala dɔn kosɛbɛ. A ka kalanden de b'o yira a la. Sɛgɛn Ahamada Mawula. Moriya de kɛra ten, maa min bɛna e fɛ, moriya ye fila de ye. I taatɔ morikɛ fɛ, kan'a jate k'e bɛ taa morikɛ fɛ dɛ. I taatɔ don i ba fɛ. He, n b'i ba b'i senna ye komi sɔrɔdasikɛ taatɔ fɔrɔn kɔnɔ. He, e bɛ ka taa, i ni marifa tɛ ka taa koyi. I n'i ka musokɔrɔba don. Ni mugu ko pan, Ni muso ɲuman y'a ka taafe kɛ tan, kisɛ bɛ buruntu. A bɛ buru, a tɛ sɔrɔ. Walahi a tɛ sɔrɔ. Aa, ba ɲama ka kun bɛ ka sɛgɛn. Labɛn cɔ bɛ nin kɔ. Ayi. N'u nana morikɛ fɛ, ne n'a b'i fɛ. Aya. I b'a tigi lajɛ. Tiɲɛ. Dugaden bonya na janya. Aya. A n'a pari cogo, o tɛ dɔn koyi. Duga ti dɔw la dɛ. Ayi, a tɛ dɔn. Parifɛn kasa, duga ti dɔw la. A tɛ dɔn. Wa a ti dɔn maa mɔsɔlen ni. Ayi. Kuma t'a la. I bi Ala tɔgɔ k'o dɔw ye k'a fi ka dɛsɛ. A sigira baroda la yɔrɔ o yɔrɔ, a b'i tɔgɔ cɛ. Allahu akbar. Ee, nin ko nin tɛ, nin tɛ se foyi la. Ee, a tɛ se foyi la, e ni fɛn sera ye de. Barika kelen t'i la. A t'i la. Walahi. Musokɔrɔba ye cɛkɔrɔba si a ɲɛna siɲɛ joli. O ka t'i sigi morikɛ kɔrɔ ka kɛ. A tɛ ɲɛ. Anw ta ye dugawu jaabi ye o. Walahi, a tɛ ɲɛ. Dugawu t'i kɔ, a tɛ ɲɛ. A ma ban. Walahi. N ko silamɛya jurukun bɛ siri hɔrɔnya la. O ye tiɲɛ. Moriya baara jurukun bɛ siri barika la. Walahi. Wa kuma banna. Pewu. A jokura de. Baara in bɛ nin cogo la. Kojugu. Karamɔgɔw. Naamu. N b'o de f'aw ye. Naamu. An ka moribaw tɛmɛna ka bɔ Togo. A kɛra. An bɛ Segu su in na. Aa, nin ye tiɲɛ ye Darasi. Karamɔgɔkɛ dɔ tun bɛ Kugu. Aya. Kugu Segu mara rɔ. Tiɲɛ don. N bɛ k'a fɔ aw ye. N bɛ ka moriw bɔyɔrɔ de fɔ aw ye tan. A y'a hakili sigi. A y'a hakili sigi. Jamana in ɲɔra moriya. Wa a bɛ wuli, diɲɛ bɛ wuli moriya. Jamana in ɲɔra moriya, wa diɲɛ bɛ wuli moriya. Maa si kana essayer k'i bɛ se ka file don, a jolo don file da rɔ. Ayi, i tɛ se. N'i y'a kɛ fiɲɛ bɛ datugu. N'i y'a kɛ i na mori kelen sɔrɔ jamana in nɔ yan, a ka pu. A b'i datugu. I ka fiɲɛ bɛ datugu dɛ. Hadamaden bɛ réseau de kɔnɔ. N'o datugura i yɛrɛ. Ni fiɲɛ datugura a ma ban. N'i ko a tɛ daga i yɛrɛ na wuli k'a ɲɛɲini dɛ. Ayiwa. Ala k'an wasa. Ya Rabbi. Anw ne b'an ka jamana defa k'a bɔ dingɛ kɔnɔ. Walahi. Mais an t'an ka jamana curu dɛ. Ayi. Ala kana na n'o ko ye. Ya Rabbi Segu. Fɛn min ye dɔnni tɛnɛ ye. Naamu. O ye k'i sigiyɔrɔ ɲagasa ye. Walahi. An sigiyɔrɔ an t'o ɲagasa dɛ. Ayi, a furaden don k'a jɛ. An b'o fura k'o jɛ pele pele. Malidenw, a y'a hakili sigi. Segu Amadu ye layidu ta ye. Hakilimaw ɲɛ bɛ na. Wa hakilimaw ɲɛ bɛ jamana in na. Jamana in bɛ bolo min kan bi, hakilimaw ɲɛ b'a la. Fanga b'a ka baara la. Marifatigi b'a ci la. Mais ci wɛrɛ tigi la, maa bɛ dibi la. O ni fanga ti ɲɔgɔn ye, o ni marifatigi ti ɲɔgɔn ye. Mais o bɛ min na, o de ko jamana in de bɔra dingɛ kɔnɔ, wa a bɔra dɛ. Aa, kɔlɔsitigi. A bɔra. Bisimila. Faama, a ka jamanaden dɔ de bɛ ka kuma a kɛrɛfɛ. A y'a jija. A y'a ka kɛtaw kɛ, mais Mali kɔni bɔlen don. N m'a fɔ ne bɛ maa ka fanga dɛmɛ dɛ. N ko Mali. Wa maa min bɛ Mali tɛna bi i dɛmɛ na o. Kojugu. Walahi. E ka jamana, n'i ma k'o fɛ, i y'a k'i yɛrɛ la. Walahi. Ayiwa. I ka gardien. I ka gardien ka maramafɛn, n'i taara o minɛ o la, i ta ma tiɲɛ. Pewu. Pewu. Gardien min bɛ sugo su fɛ, Ala k'an kisi o ma. Patron k'a fɔ, gardien k'a fɔ patron ma ne sugora surɔ. O tɛ gardien sunɔgɔla ye. Ala k'an kisi. Ya Rabbi. O tuma na baara in bɛ tan, Ala ye moriya da ka Mali defa. Walahi, o kɛra. Wa Mali kelen tɛ. M'o da k'o d'a ma. Ayiwa. Anw ka jamana karamɔgɔw, a ka fɛn kelen bɛ yen. N bɛ sɔn moriya ma, n tɛ sɔn a ma o. Ne ma ba o ma, o y'i kungo de ye. Mais jamana minnu sigi bɛ moriya kan, n b'a da k'a d'a ma. Ni kelen y'a jɛ, a b'a fɔ ɲɛna, jamana minnu sigila moriya kan. Fɛn t'a jɛ. Mori yɛrɛ t'a jamana dɔw la, nka u ka mori bɛ Mali de la. Wulibali don. N b'o da k'o d'a ma. Tiɲɛ don. Mori finman ka jamana bisimila ye depuis indépendant ma ta. Ayiwa. Depuis Segu da. Tiɲɛ. Yala da ka karamɔgɔ ye minnu ye, n ye caman fɔ a y'a la. Caman fɔ. N m'a fɔ aw ye. I y'a fɔ. Walahi, i y'a fɔ. Mali. Ayiwa. Senegali. Ayiwa. Gambi. Guinée Bissau. Laginɛ. Kojugu. Libéria. Naamu. Côte d'Ivoire. Tiɲɛ. Niger. Nigeria. Ayiwa. Mauritanie. Tiɲɛ. Tchadi, Soudan, Somalie, Rwanda, Congo, ni bɛɛ lajɛlen sigira moriya kan a jamana bɛɛ. Umaru Bongo Gabon, Gabon Umaru Bongo a ka mori tun bɛ Bamakɔ yan. Jamana 17 Kulubali don. F'a ye a ka muso dɔ ta ka taa bila a ka jamana ɲɛfɛ, Mariam Jalo. O kɔrɔkɛ de tun y'a ka mori ye Mali kɔnɔ yan. Umaru Bongo kabi a sara, Umaru Bongo ka fanga yobara. Allahu akbar. A ye kow ɲɛɲini, a k'u ɲɛ dɔn. U tɛ nin ɲɛ dɔn, u b'u kunbɛn. Walahi u b'u kunbɛn. A ye kow ɲɛɲini, a k'u ɲɛ dɔn. Wa hali sini Ali Bongo b'o cogo de la. Fɛn min ye Idrissa Déby Itno, a ye san joli kɛ fanga la? Min y'a sɔrɔ latigɛ de don, n'o tɛ bilahi. Mori min bɛ Tchadi, bɛrɛ b'o ni Mali ta cɛ de ye. Ka sɔrɔdasikɛ ko fo ka mɔbili bɛɛ ko fo mɔbili ɲɛfɛ sɛbɛnnen ka ca hali a tɛ hali wotoro kɔnɔ. O de ye Tchadi ni Soudan ye. Allahu akbar. O tuma na k'a fɔ aw ye, n b'o de fɔ a ye k'a jɛya, n'i ye moriya kɛlɛ dɔrɔn i ye malikiya kɛlɛ, wa i ye sufiya kɛlɛ. Ne b'o fɔ a ye dɛ. Wa n b'o de fɔ a ye, silamɛya min fankelen bɛɛ sɛbɛnlen don ko bida, o de y'i ka taabolo ye, sufiya, malikiya, tijaniya, o fankelen de sɛbɛn bɛ dɔw bolo de ko k'o bɛɛ bida de. O tuma na n'i y'i kun miiri o kɔrɔ, o tɛ i faso minɛtɔ i la. Anw faso de ye Mali ye, wa moriya de ye Mali jɔ, wa moriya de b'a wuli fo ka diɲɛ wuli. Dɔnni ye Mali jɔ, wa dɔnni de b'a wuli. Dɔnni jumɛn ko don? Ne m'a fɔ silamɛya de ye faso in jɔ dɛ. Ne de ko fanga o fanga sigira yan, sɛmɛna dɔnnibaa dɔ la. Ne m'a fɛ fa sɛmɛna dɔnnibaa la. Ne ko fanga o fanga. U fa ma dɔn. Maa minnu bɛ ka nin baara in kɛ, u fa. Mɛ waajulikɛla caman bɛ waajuli la bi. O fa ye waajuli kɛ. Ne de ko masakɛ caman dan bɛ kaburu kɔnɔ bi, u tɛ Mali moriw tɔgɔ juguya. An baba Modibo Keyita. Jamana nin fɔlɔ. Jamana nin fɔlɔ. Fo ka taa se min ma, Adama Siraman Jara. O fa. Siraman Jara Dugabugu. Dugabugu Siraman a bɛ yen. Sigai. N taara ɲɔ a kaburu la so kɔnɔ. Ala ka hinɛ Adama la. Adama sigi bɛ, a sigi bɛ sɛsi ja kɔnɔ, a ko seko, n ko nama, a ko don. A ko don. I kɔrɔkɛ dan bɛ, n ko Adama ne fa don. Allahu akbar. N ye bilisoni dayɛlɛ. N taara n sigi a kaburu la. Allahu akbar. An fa Baba Modibo, a y'a jigi sɛmɛ nin karamɔgɔbaw la fo ka taa kɛ min ye. Mɛ ko kuma se bali, o tɛ se ka ɲa. Fɛn o fɛn n'a bandon sera, kuli mana ale hafa. Jɔfɛnw bɛ da o. O tuma na olu tɛ fɛn dɔ kelen ye. A y'a janto nin na. Ni nin ye wulibali fɔtɔ ye, diɲɛ bɛɛ tun bɛ ɲɛbɔ Mali fɛ ni fɛn minnu ye, o de ye nin dɔnnibaw ani nin artisibaw, diɲɛ bɛɛ de tun bɛ ɲɛbɔ Mali fɛ nin ye. Catiribɔlaw, artisiw ani mori belebelew, sakiba ninnu. Bilahi jamana t'an da fɛ yan ko moriya kankara yera yɔrɔ ka Mali bɔ, o tɛ yen. Ayi n'a bɛ a fɔ kɛ. A kelen tɛ yen. He, moriya da tɛ Marɔku, Worowa Asan, a tɔgɔ di? Worowa Asan bɛ yan, o bɛ jumɛn de? Mɛ n ko mɔgɔ mori bonda dɔ bɛ Segu, olu ka sa balo bɛɛ bɛ bɔ Worowa fɛ yen ka n'a di. Olu Worowa, olu yɛrɛ dɔlen kun tɛ Marɔku. U dɔnna Segu karamɔgɔ bonda dɔ de y'u labɔ. K'u yira diɲɛ la tan. Fanga ma bɔ u bolo. U ka sa balo bɛɛ bi bɔ Marɔku ka n'a d'u ma. A n'a nasɔngɔ. Allahu akbar. Aya. Bon, ne yɛrɛ filɛ yɔrɔ min na, hali ka moriya kɛ maa kelen ni ɲɛ bila a nege tɛ ne la. Mɛ nin dɔnni belebelebaw ala u cɛ k'i d'i ma. Bon, i tile nana bɛɛ tile mɔ, tile min ni maaw fanga setigiw maaw da bɛ dabara la ka tɛmɛ dɔnni kan, o tuma mun bɛ kɛ bilen? N tɛ dabara ka ko dilanlen da tɛ. Dabara ma so min jɔ, n k'o b'o ci. A b'a ci dɛ. A bɛɛ kɛra dabara ye. Walahi. Ni dabara y'i yɛlɛ, o dabara kelen b'i yira. Ni dabara y'i dogo, o dabara kelen b'i dogolen yira. An karamɔgɔw, a ye nin lajɛ. Dɔnni ye aw ta ye, moriw dɔnni y'a ta ye, wa bonya y'a ta ye. A y'a kɛ k'a ɲa. Karamɔgɔw, bonya y'a ta ye, dɔnni y'aw ta ye. Wa dɔnni nana moriya, wa dɔnni bɛ taa moriya, wa a ye jigiw tugu ka denw lase musow ma, ka furuw lase, ka faamaw sigi, ka fanga yiriwa, u ka hɛrɛw sɔrɔ. Wa moriya y'o de kɛ Mali in kɔnɔ yan. Wa an jigi b'a kan, a bɛna t'o cogo la. Fanga min b'an tɛna, Ala k'u fanga se, Ala k'u dɛmɛ. Jamana in, Ala k'a dɛmɛ. Segu Amadu y'i bolo ja maa o maa ko a bɛ Mali turu, ne ta bɛ nin cɛ. N ye silamɛ t'o la, n bɛ sariya dɔ t'o la, e ye nin ye t'a la. Ne de ko n'i bɛ fɛn da i sigi yen, ne yɛrɛ bɛ n sigi yan. Nka ni Ala sɔnna, ne tasuma caro k'a don i ɲɛnama jɔlen la. Siga t'a la. Wa a b'u minɛ fana. A b'u minɛ. Wa ko ye nin de ye. Maa o maa ko i t'an ka jamana in to an bolo, i b'i ɲɔlen sɔrɔ i ɲɛfɛ. Siga t'o la. Ne ti sara ta, n den t'a ta, mɔna t'a ta, n terikɛ t'a ta. Non, ni fɛn bɛ ne bolo yɛrɛ, ne n'o fara saratalaw ta kan. Mais anw sumanen jamana in nɔ, mun ka di k'o bɔ? N'i ti fara an sumalen kan, to i da na ye. Mais bɛn ye hɛrɛ fɔlɔ de ye jamana in kɔnɔ. Ala ka Mali suma. Nin ne tun bɛ n fɛ k'a fɔ a ye su in na. Ala ka hɛrɛ k'an ɲɛ. A y'a bolo ja. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا نسألك يا الله، يا رحمن يا الله، يا بدو يا الله، يا عزيز يا الله، يا وهاب يا الله، يا برحمتك يا الله، يا حكيم يا الله، يا رزاق يا الله، يا وحيد يا الله، يا صمد يا الله، يا ذو الجلال والإكرام. الجنات لحق ولا نار لحق وملائكة لحق وجبريل لحق وميكائيل لحق وإسرافيل لحق وإسرائيل لحق والنبي لمحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نبي لحق، محمد لحق، وموسى لحق، وهارون لحق، وأيوب لحق، رميا لحق، ويحيى لحق، زكريا لحق، ونوح لحق، ولوط لحق، وصالح لحق، ويوسف لحق، وأود لحق، يعقوب لحق، إبراهيم لحق، وإسماعيل لحق، إسحاق لحق، وسيس لحق، آدم لحق، رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وحق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.